والحمد لله رب العالمين. بركة الله يتقو masaka mun di jigi ka kuma mɔgɔ fɛ mais masaka mun kuma ka mɛnna a barika Allahu ye tugun masaka mun nati ye ɲɛna nka baara nɔ yera a barika o masakɛ ye Agisa mama yi se fila ko don se fila ni ma yi Agisa mama yi bolo fila de ko don bolo fila ma yi Agisa manifi de ko don wallahi kulowo fila yi ko tɛ wa a ma yi ko Allah Ta'ala ye cɛ sɛbɛ jumɛn da dugukolo ye sanfɛ ko a balola ka sa ten Zena de n b'i ɲininka o dalilu la wallahi Agisa i ni Denba Kamara an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Manaka Amadu den don Segu dugu Dugununkɔrɔ ne bani bɛɛ kɛ de ye mun ni a ta ye ni ko don n'a ma siɲɛ n'a ma dɔnɔ n bɛna ɲininkali mun sɛmɛ i la Ala ye kusigi da Ala ma kusigi kɛ kunnandiyala fɛn ye n'o tɛ maa jugu b'i nɛgɛ k'i kunkolo di ye Zena de ka kaset filɛ wa i don fɔli don i don Zena de n'i ye kaseti in lamɛn i bɛ to k'i yuguba ne ko Moribo bolo filɛ yɔrɔ mun kan n'a bɛ ka bamanankan nɔgɔjɔlɔ ko wa a fɔra bamanankɛ mun ye a bɛ min Agisa a bɛ dugukolo jukɔrɔ a ni ma malo Zena de hali n'i taara lahara dɔ sɔrɔla anw fɛ an bɛ se ka mun fɔ wallahi anw ye lakalita sɔrɔ Agisa e ka ɲɛnamaya kɔnɔ sa an bɛ se ka mun fɔ cɛ man ca ne ko maa mun fa n'a ba u y'u ka ɲɛnamaya kɛ gɛlɛya la Zena de i ba n'o ye Zena ye a y'a ka ɲɛnamaya kɛ gɛlɛya la ni e ye wallahi i ba a ye minɛ ko sara la Agisa k'e balo Zena ka Agisa i ba a taara wali malo gosilen malo bu a y'a suuru k'a malotɔw fara ɲɔgɔn kan ka kɛ k'e balo Agisa barika da Allahu ye sa Allahu jumɛn ko don
munye alakira Muhammadul Mustafa ci Fatimata bintu ya Rasulullah fa mu nganyana maya damina na gele yakono noy alakira yere sabu kira wolo ba fatura kira ma wolo bay kira malamo a wolo fa bolo alamo na abina ke mumbolo akanyana maya bina damine kira yere fa wati mu o fana kilala alakira la meni Muhammadu Rasulullah de kodo wallahi Muhammadul Mustafa ngo faso jeraka ale de ke abo faso kono munu nya ge munu nya Muhammadu ge olu klala ka nyame so ka sirika ala kira yoro nyine nga Allah ya fa ka Muhammad ya ko Muhammad akonna ko do nyebe bangi ene nunu je bi o nya bangi na sabu ni sali joy kile na ni makira ndoko foy ka sali timene mbeno chendi Muhammadul Mustafa Muya Sayyidina Ali tabo mojima akona ka Aliu akotanga be mako mamu bina ni momo jiri ndoroko joli la dodo o Sayyidina Aliu Islamo de Afrika Misri kono Islam jahilu uyamba murunya kelande ka ngela ka sembe sari Misri kokoka Sayyidina Aliu uyache ka donayo sokono apa denga flama Hassan ni Usenu ako chaimu fleniye nina sara ngabina wele Hassan ni Useni ako Hassan Useni na flemu nani mbado nina torala akle nganabi na chain nabi na nata juru sarala ay tafara nyekele de kenena afana ka tafara nyekele ngala sababu yede ayani munu misali misirikile ngono lu de krase na ali sababu ye zena de kanada mani fila mama yi abena akili la domuna lu be ala delika wulula ka ci ema dabakana okorofai ne o me kolondugu de kono e zena de e ma kono e de ne o me kolo kono ala del kera wulu la ka wulu ci ema iko de ne do ibikata wulu ina ni ci seke ka wulu seri wulu bora kambe yela ma wulu tunu na wulu maye zena de ala de wulu do akunciri made Allah kalba ko
kui takatani doktor sola idale do soromu bi kakila tumamuna kiko ke ya fara wulu tigi ma iya fara wulu tigi somugo ma ki ya fara wulu yarama moya wulu ke mamun tigi tai zena de ego ko tate wulu ko wulu tigi bina don kofe ko Allah taala jenana ko wulu tigi bina don o wulu tigi fana kila ka don atamana kata ya fanyini ke efe ikaso zena de ego ki ya daka zabate mamu tigi dara akama niko kibo daka nye alabi nye wallahi zena de idara akama de sabu ili chawe nyonzoro nyono domu malokana afrako zena ka agisa iyo twata mbafie ika nyolo doni ba unyilinga munungo ko lu sigile do qur'ane de ka ko be alqur'ane kala ko na mako be alkira muhammadul mustafa mamun digi ya kala ko na mako bola Blalde wallahi nikra kramogo maye okmana kalate dalue barka de tie zena de wallahi nyai kasoye ibi nyongiri de ki bafo wa mashiti ka dukono komu ba ajoka mbona adama do mvo bonya bi kaso wallahi ne sabali kodo ala yi ka dukono ika kasar fle ini teru ika kasar fle zena de ini palimo ni sinju so chamani woloba kana ka kaset sorode mba fe kana ka kaseti di chawde ma chamani woloba kote mba kono nyana ani mba e che soro kelente che manja ha chawche zena dia kradi lettre do kasati lettre ka klak souvenir do kata dima zena de note yera ta kala ba folo kono be sijo kono ya sijo jumendo amara jane ka sijo aparka allah ala de bise masakamu nyembona adama do ka doke fi mai ka doke je mai nebe no masakede Allahu munyera nefe abilla kalibo
abarka Allah kiyama nyumon abarka awye beni jalade mon be bo B5 Jumana samake de dijala Beni B5 ka zude Le beni Fatoumata toko flache Wallahi zu ye o tek kaloye fio zu che Jumana na darila Kana nyamunye Materi sado iti sa malodo ibe malo samake wallahi ma biseka sakade to ebolo ko bolo sama ni babolo sama jigi biseka da eka wallahi jala iye che zena de kasat fle abarka Allah zena de abarka iye agisa ibe alafe ibe mofe agisa ebe kirafe ibe mofe wallahi motise wati intewa muvora alafe ibake motise Faden jugu ya tete kasa zena de ikleke ika wati sera tekandigi ni kuita feka ya nyena ni ala mi fa akake eko abi malo abi kinyena wallahi mati ke mawfe ko ala tikife mati pa mana ko ala tibaila ngamado mama labla ko jugu ibi yera labla Abisa toka nyemoma ukatia ima Mika dumuni ke ki ufa ato kanye oluma oluka klaka ke ema juguye fanga bina munu mine katana e ni dolo olu ne fanga che iklale ka olu kishi kasola doma ato olu fana ka ki juguye o fana be تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء على كو كالك بركة نادو نكونينا أبيك كوباي كنا برا كوبا أبيك كوبا لانغولوي زينادي إما كولانغولو سركابو إما سيكو كولانغولو كنا Faden toro ika kasar fle Meni faden yanin de ika kasar fle Zena de alaka nyede me Barka Allah Nyete etae Agisa netate ala de tado Otuma mbani ni Allah wive Allah ka nyede me zena de te hinana na Agisa de kodongi ka hinana Munaka Amadou de makamara hinana
nekra fala e sigiri kelenten na tun zena dengi ka hinana sabo aforande ke ma nyumae zena de ite hinana nawa jamuna naplena ikela doki kini molo korota ki bolo dingoni ndengale shi alama ibika ka alawele zena de meno dode ngika hinana noko zena ka agisa itafu alhamdulillah wa rabbil alamin munya alakira muhammadul mustafa ci ni waso kana waso ni sanuye agisa ni wasora ni sanuye ibasoro sanuye mi nyu ana dobolo ni wasora kana waso ni war mukuye ibasoro chama bi nyu ana dobolo obisuno kana oye gaibe waso ni buye noye ipaye noye zena ye wallahi dabaka mo ba doki wasora ni musoye akisa kaza ni flat demba kamara mangato balo ni sache ne baby no wallahi akisa nino kongasa balo ni sache la na dira ne makamara be agisa ko na kwera ne makamara be agisa ko zena de kaza flat ile kama mangado iti sonye do nyama ko agisa ti sokulo ngema agisa be hine wallahi agisa be makari sabu iba ayo to di waldo mako hine ore kama ala hine ni na agisa iba ay jiddi wali do mo ko makari wajibi do albe makari elake ini padenge noy jalay besen ko ka jala ini shinji noy jalay besen ko ka jala ala kay jala ikay jala kira kay jala ikay ala bise jala bise ame ala yefo muye bidi awma muye biskilin no kanne kona kanjati ke barono ya gisaye oro muso sabache koni Sanganga ko indi alama nadira alama abikla ngananya di moma abikende anga di alama bani ni ko indira alama akla o akla to ko nyuma be ala bolomu ndi awnye nanya bo ala bolo nandara di mamuma no so o ta di baye abike anga di alama bani ala bise ka akla o zenade ni
ye ma ka soti dibila wallahi ala bi tati kile fe mo baye zena de he otmana nyuma e kalo yewa e kanye mo ma ala koso mina kisa do buye no e kira juguye ajugu werete abina kado bina ka e dingese ka kalada dinga sanfɛ ka tapi daka ka cidenw ci k'u ka taa fɔ alakira Muhamadu Mustafa ye ko ale mangɛnɛ ko kira kana lagɛ a y'a fɔ kira jugu ye ko ni alakira nana ko n'a bɛnna dingɛ kɔnɔ k'u bɛ kala tigɛ k'anw ka Muhamadu Mustafa ta ko k'a jɛni ye a taara fɔ alakira ye ko a bɛna kɛ mangɛnɛ kira wulila a bɛna kɛ lagɛ a bɛna surunya dingɛ da la waati mun Allahu ye Jibrilu ci alakira Muhamadu Mustafa ma k'a ka se k'a fɔ k'a baraji dafara o taalen fɔ kira bina kɛ ye fo alakira segira kɔ alakira bina kɛ yɛrɛ bolila ka na a ko Muhamadu segira kɔ a hakili maa ka dingɛ sen ne ye dɛ a yɛrɛ nana bɛ dingɛ in kɔnɔ barika ala ye ala bɛ se barika ala ye zena de ala bɛ se mengani ɲɔ barika da fana kaw ka MC ika to sinuwa kuru almami Umar Traore Ndembugu ika to akana ka kasiti zoro ana dogo ke no ibuna ye ika to kana ka kasiti soro ukalla wallahi Umar ye manyu mai Umar na do ke no ibula ye manyu mawdo besino wakurla e kato o kakasiti soro nyono ye kala me kaddo ko de makamara mangado zena de kasati le e kato kram ko seni de kana kakasiti soro mo Traore de bugu abangono kambe femunge kambe bi blaka lahara kono wa jurujugu ndo bi saraya ambaye koy zena de jurujugu mundo na mo fe wallahi ado bi sara kiena ya ambaye sabo matinge moma ko alaba kaka ke e majuguye otmana alaba ya soso barka Allah ala bise zena de alaka yerdeme titri ala ka kiyende me sabo ala ka danga de fe danga de ala tafe ala kira Muhammadu Mustafa tafe zena de ne asro eta danga de o de yidiane wallahi nyasro ikele do ki balado akisa nyasro ibi pafe wallahi nyasro ibi paki fade zena de kakasat fule
kɛ san o san I bɛna sɔn malo k'a ma bɔrɛ tangasen na de ne tɛ se ka kɛ ma wale ɲuman dɔnbali ye foro caman dun di e fɛ